ko bamanankan o ka kɛ baarakɛkan ye Mali kɔnɔ. A kuma cayalen bɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ fo ka taa se barodaw ma. Yaya Tangara borola baarakɛla don. Ale ɲumana ko hakilina in bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛtaa di jamana ma. N'i y'a mɛn adamaden yɛrɛ o y'i yɛrɛ de ye. Bon n'i ma o kan wɛrɛ kana fɔ nka kan min fɔ a ka kɛ anw da ka premier ye bamanan ka premier ye o ma tɔgɔ ka deuxième ye. Mais mun de y'a to bamanankan kan kɛ deuxième ye sabula langue ka ca an ka kan fɔtaw ka ca Mali kɔnɔ. Munna a bɛ ka fɔ bamanankan kelen na? N'i y'a mɛn bamanankan ale de fɔ b'a ka ca. Mariam Sisoko kunnafonidila don a ka fɔ la ko bamanankan o ka kɛ baarakɛkan ye Mali kɔnɔ ko gɛlɛyaba de b'u la. Officiel ko ina ko ka kɛ bamanankan ye a hakili wagasi bɛ ne la quoi parce que n'a fɔra bila ko tɛ an bɛɛ donna école la an taara lakaliw la an ye tubabu kalan de kalan donc an bɛɛ bɛ bamanankan fɔ c'est vrai an bɛ bamanankan fɔ ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a fɔ ko k'a k'an ka baara kɛ communication fana yɔrɔ ka kuma n'a ye ne bolo a bɛ gɛlɛya dɔɔni c'est comme f'an ka sigi école wɛrɛ la ka taa bamanankan in fana appris. O hakilina kelen don Mamadu Kulibali yɔrɔ borola baarakɛla don. Mais anw ta in na a ma nɔgɔn dɔɔni quoi. Pourquoi a ma nɔgɔn? Parce que directement ka bamanankan ka tubabukan bila ten k'an bɛ taa bamanankan na c'est pas facile parce que an ye kalan k'o de la an ye fɛn bɛɛ k'o la ne bolo a bilali ka di ne ka tɛmɛ maliyɛn den bɛɛ kan mais a bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Fuseni Kone mobili pièce feerela don a ko ni hakilina in bɛna jamana lasigi kɔ. Pour que an ka yɛlɛma bamanankan na a ka gɛlɛn parce que a bɛna fɔ an bɛna segin an kɔ tuguni ka na kalan kura daminɛ pour que an bɛ se ka français nouveau sɔrɔ. Bon ni dun y'a jateminɛ mun bɛ ka an ka jamana diriger sisan ani sɛbɛnni mun b'an bolo ani an ka sariya sunba a bɛɛ bɛ tubabukan de la. Ni hakilina in ye dɔw fɛla ye nka Congo ko de kan ka kalanbaw fɛ ko n'a ma ɲɛ bamanankan ka don ba la. Modibo Dunbiya mécanicien don. Pour que kan kese ka don ba la comme an y'a daminɛ n'école ye an bɛ se ka kan daminɛ depuis première année jusqu'à la terminale pour que mɔgɔw ka se k'a daminɛ dɔɔni dɔɔni ka yɛlɛ wa ne bɛ kan min kɔ o tɛ tubabukan sɛbɛnni kelen bɛ min na ne t'o fɛ ne mago bɛ n ko la n'an b'a fɛ an ka jamana nin kɛ taa ɲɛ f'an ka ko de ta an bɛ k'an ban min na tubabuw bɛ ka kalan k'an kɔnɔ n'a ye mais an yɛrɛw banna la farafin ka lanɔgɔ hakilintanya de don parce que f'a ka dɔ fɔlɔ f'an ka sɔn farafinya nin ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bamanankan k'o ka kɛ baarakɛkan ye Mali kɔnɔ o ye jamanaden dɔw de hakilina n'u ka laɲini ye n'o tɛ Mali sariya sunba gafeba o yɛlɛmali ɲɛbila gafe kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye kan 13 mun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ko dɔ na subantiw la mun bɛna kɛ Mali baarakɛkan ye tagali ɲɛfɛ. Nanzaraw ka kan n'o ye français ye n'o yɛrɛ ye an ka baarakɛkan ye kabini lawali ko kɔni b'a nɔ na. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.